bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko soda Wajabate k'a dɔn sɛbɛnni kɛba u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin sɛbɛnni in kɛ Wajabate a kunbɛn sabula kunnafoni min n'a b'u da a bɛ jamana politikimaaw de kofɔ ni hakili jagabɔ kɛra Wajabate ka sigi ka ɲɔgɔn ɲininka i bɛ jamana taabolo a n'a nabolo sidɔn Wajabate siga kɔni tɛ min na sɔn kelen don min ma Wajabate i k'a dɔn a wa siɲɛ wɛrɛ min kɔni ye vote nataw ye politiki tɔ bɛ maa mana walima politiki dulɔkiba bɛ maa mana ninnu ji tɛ foyi sɔrɔ bilen jamana kɔnɔ malidenw jamanadenw i k'a dɔn kalanden ni kalanbali bɛɛ lajɛlen ko politikimaa de ma mɔrɔrɔ an digɛra u la Wajabate i k'a dɔn politiki a dɔnna sa Samugan Bonyango malidenw ɲɛma yɛlɛ an tɛ kodɔn ninnu bɛna kuma dumanw ani kumabaw fɔ Wajabate a dɔw mana kuma i b'a fɔ ko ayiwa min ye kwaje u bɛna da Bamakɔ a dɔw mana kuma i b'a fɔ n'u ye fanga sɔrɔ Wajabate k'a dɔn jamana bɛna yanga ni k'a kɛ yelenba ye a dɔw mana kuma Wajabate i k'a dɔn jamana ɲɛta ani jamana ka dabali kura i bɛ se k'o jɔlen ɲɛ tɛ kangara Wajabate an ye Samugan kɛ nin nkalon ni nin namara in na politikimaw fɛ Wajabate k'a dɔn san 20 in kɔnɔ politikimaa ka kuma fanga ɲini waati politikimaa ka kuma jama ɲini waati Wajabate nkalon ani bɔkabi caman bɛ k'u fɛ nka n'a sɔrɔla ka ban Wajabate i k'a dɔn a bɔ pilinkete sɛbɛnnikɛla ko n'u bi fanga ɲini na dɔw ma fanga sɔrɔ u yeli i yɛrɛ ɲɛna o y'a damata problème ye sabula garde corps ani mobilibaw ani dibibaw bi don u ni u tabaw ni ɲɔgɔn cɛ e b'u ɲini sa ka dɛsɛ i ɲɛ tɛ daw kan o tɛ kelen ye Wajabate layidu o layidu dilen don i b'a ye k'a fɔ a kelen de min bɛ timɛ Wajabate i bɛna ye k'a fɔ u laban bɛna kogo wuli u ni jama ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ ningiw tun bɛ min nɔfɛ n'u y'u yɛrɛ ka hɛrɛ n'u ka makama ye Wajabate i b'a ye k'a fɔ o kɛlɛ de bɛna wuli ka jɔ misali e ye politiki tɔn jumɛn ye i ye politikimaa jumɛn ye ko hɔrɔnya b'u la Wajabate u bɛ min fɔ u bɛ kɛwale de kɛ e ye politikimaa jumɛn ye ko hɔrɔn don Wajabate fanga sɔrɔla fanga ma sɔrɔ a ye min fɔ a n'a ye min laɲini Wajabate i k'a dɔn a bɛ to o den nɔfɛ bada Wajabate i y'o politikimaa jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko politikimaa nkalontigɛla ni namaratɔ Wajabate k'a dɔn politiki tɛ foyi ye o kɔ jamana in kɔnɔ namara ni nkalon ani bɛnsɛngɔniya n yɛrɛ ka nafa Wajabate i bɛ dɔw ye ka jɛkulu sigi u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔ kɛlɛ kɛ k'a kɛlɛ kɛ nka ni kelen ye se sɔrɔ walima kelen mana bɔda sɔrɔ u bɛ se ka taa ka dɔ in fililen to ganga la Wajabate kabini ye i b'a dɔn k'a fɔ politikima u tɛ foyi la jamana in kɔnɔ nkalon ani jamana ci kɔ sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw sɔrɔ la politikima ka fɛn sɔrɔ Mali kɔnɔ bilen o banna Samugan 444 votew 1000 votew kalikasiyɛn votew mana se Wajabate i k'a dɔn jamanadenw ye faamuyaliba sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fanga ta min bɛna kɛ a ni vote natɔw Wajabate i ka da la k'a fɔ maa ma b'a la ko politiki suma b'i la sɛbɛnnikɛla ko ale ma da la k'a fɔ o bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ bilen min ye ŋaniyaw ni hakilinaw ye o dalen don maa wɛrɛw kan minnu kɔni n'an bɛna lajɛ k'a di olu fana ma maa kalanbali i tulo bɛ n ka kuma in na minnu ma kalan n'u tɛ tubabukan mɛn politiki ka di olu ma walima seba bɛ minnu ye nafolotigibaw minnu tɛ politiki la ni maa fila an bɛ nin ninnu de fɛ sa i banbaw de kan setigiba ninnu Mali mɔgɔ b'o la bi dɛ setigiba maa kalanbali Mali mɔgɔ b'o la bi dɛ an bɛna lajɛ sa k'a yɛlɛma politikimaw maa kalannenw dɔ kɛra dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Fale Kulubali Falen ko i bɔra ka kuma min fɔ k'a sɔn ji la min ye tubabu ka janfa n'u ka namara ye Wajabate k'a dɔn Mali faamaw y'a dɔn cɔ ni k'a fɔ k'u ka jamana in bila o de da ka d'an na Wajabate k'a dɔn tubabu a tɛ foyi kɛ gansan tubabu banbalen an nana dɛmɛ cɛ 1000 ni kɔ Wajabate a bɛɛ lajɛlen kun ye namara de ye sabula olu yɛrɛ de kun ye Bamanjuw dɛmɛbaa ye ka dingɛw dagere ni k'an ka sɔrɔ kulu fali kabini tubabukɛ y'i kɔ don don min Wajabate don o don Mali armée b'a fɔ ko tabarikala nin tile 2 in na Wajabate k'a dɔn armée ye cɛ 100 ani kɔ de daji i k'a dɔn Bamanji la Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye sɛbɛnfura o ani kawalew ta k'a lajɛ opération Maliko o ye sɔrɔsiw ka kɛlɛbolo fara dɔ ye min bɛ wuli ka jɔ la i k'a dɔn ayiwa min ye Duwanzan Boni i k'a dɔn sɔrɔsikuluw nana wuli ka jɔ boloda Bɔjabate i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ u taara bɔ Bamanji cɛ 17 kan Bɔjabate u y'olu ni kɛnɛ karaba o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na olu ye maa minnu ye i y'o dɔn wa Bamanji bolofara minnu bɛ mugujugu dugu minnu bɛ mugujugu turu dugukolo jukɔrɔ Bɔjabate n'a bɛ bali ka wuli ni a bɔ mɔɔw ye o cɛ 17 u y'o daji i k'a dɔn o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na minɛn min b'u bolo n'o ye mugujugu ni u ka kɛlɛkɛ marifaw ye k'u bɛɛ lajɛlen bɔsiw la sɛbɛnnikɛla k'u ma dan u ma o opération Maliko min ye Tumutu mara ye Bɔjabate sɔrɔsikuluw ka wuli ka jɔ ni sɛgɛsɛgɛli k'u to yaala ani jateminɛ na Bɔjabate k'a dɔn ayiwa sabula n'u ye yɔrɔ min minɛ ka to k'o yɔrɔ lakana Bɔjabate u b'o baara de kan ka kɛ u k'o d'e ma ko sécurisation a ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Asheran min ye Gundam ka taa bila fo Ɲafunge Bɔjabate k'a dɔn cɛ 10 ɲɛnama u y'o minɛ u y'a sɔrɔ olu kɛlen bɛ ka dabalijugu tigɛ sabula u b'a fɛ ka na Bamanjɛ wale boloda k'a daminɛ Tɔnka ka taa Gundam ani awa Tindarma Bɔjabate k'a dun nana wuli ka jɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen la maa minnu minɛna u bolo Bamanjuw la u y'olu di gendarmew ma u k'u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'i bɔ yen Bɔjabate k'a dɔn kunnafoni wɛrɛw y'a jira k'a fɔ min ye an ka sɔrɔsikuluw ye su dibifin u nana wuli ka jɔ boloda min ye k'a daminɛ awa Tula n'o bɛ Boni mara la Bɔjabate ka wuli ka jɔ boloda o fanfɛla bɛɛ lajɛlen la u taara bali Bamanji jugu cɛ 2 la minnu kɔni n'olu ye kɛɲɛkɛ yɛrɛ de n'olu ye karaki ye Bɔjabate u y'o cɛ 2 dɛrɛ ten ŋɔnɔ man gagi AK-47 ani téléphone bara 1 o kun b'u bolo Bɔjabate k'a dɔn ayiwa min ye secteur 5 u nana wuli ka jɔ boloda o fana fanfɛlaw la Bɔjabate k'a dɔn ayiwa min ye Segu ye Fama ka bolofara min n'a bɛ ɲɔnɔ n'a lamini na sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ ma Bɔjabate k'a dɔn secteur min ye Pogo ka wuli ka jɔ boloda terroriste cɛ 10 Bɔjabate u taara olu minɛ moto 5 b'u bolo AK-47 ani awa PKM ani radio 2 b'u bolo u y'o fana bɔsiw la sɛbɛnnikɛla k'o patrouille 1 Bɔjabate k'a dɔn munumunu salo bolo kan ɲa oro ka taa Yuru plateau Bɔjabate wuli ka jɔ nana boloda o bi Sofara fanfɛla la Bɔjabate attaquement caman de kɛra o yɔrɔ in na min ye Bamanjuw ye u taara saloli la min kɛ u taara sɔrɔ terroriste cɛ 2 bɛ yen marifajuguba b'u bolo PKM ani AK-47 Bɔjabate i k'a dɔn ani mugujugu caman an'u dɛmɛbaa yɛrɛ dandow la minnu bɛ kunnafoni d'u ma minnu b'u dɛmɛ u ka janfa la Bɔjabate u ye tɛgɛ da u bɛɛ lajɛlen ka k'olu salu wuli ka jɔ nana bolodenw fɛ tuguni min ye Dura ye ka taa bila fo Tomiya Bɔjabate k'a dun u bɛ munumunu salu la sɔrɔsikuluw ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ u nana bɔ cɛ 8 kan Bɔjabate k'a dɔn dakabana marifa b'u bolo min ye bɔrɛ ye bɔrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka mugujugu dilan o i k'a dɔn u bɔrɛ 8 fana b'u bolo Bɔjabate k'a dɔn u ye tɛgɛ da u kan gami k'olu fana nin bɔ baara la opération Maliko Bɔjabate k'a dɔn an ka mugu ci ɲɔgɔn na yɛrɛ ɲɛngwɛn u ni jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Gati ani ayiwa EIGS Bɔjabate k'a dɔn lamini min n'o ye Tesiti ye u n'olu nana kara ɲɔgɔn na Bɔjabate tiɲɛ don hali n'o y'a sɔrɔ an ka sɔrɔsi cɛ 2 ni tora la dɔw joginna Bɔjabate nka u kɔni ye min daji o yɔrɔ la a ka ca maa 50 ni kɔ ye Bamanji la sɛbɛnnikɛla ko min ye armée ka wuli ka jɔ sɔrɔsiw kɔfɛ Bɔjabate maa bɛ se k'a fɔ ko tabarikala sabula a kɛlɛ o kɛlɛ Bɔjabate an ka jamana sɔrɔsiw bɛ sebaya sɔrɔ sebaya duma ani sebaya wasale o tɛmɛnen kɔfɛ o bɛ bɔ a kalama k'a dɔn k'a fɔ janfaba de tigɛlen kun don i k'a dɔn ka ɲɛsin an ka jamana ma a ko an bɛ don min na ko bi Bɔjabate min yɛrɛ ka di nin bɛɛ ye u ka ɲɛmaaba 2 n'o ye chef de guerre Bɔjabate k'a dɔn terroriste ka chef de guerre cɛ 2 minnu kɔni ja ka gɛlɛn n'u ɲininen bɛ awa diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen na Bɔjabate minnu yɛrɛ kɛra tiɲɛni jubaju ye Tesi Bɔjabate k'a dɔn tɛgɛ dara o cɛ 2 kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Yusufu Ibrahima ye i k'a dɔn u k'o de ma ko chef de marquage n'o fana bɔra yen Bɔjabate team honneur i k'a dɔn u ye dugu ye kilomɛtiri 28 i k'a dɔn Tesiti kɔrɔyanfan fɛ u taara Amaduna Agiya u y'o fana dɛrɛ o fanfɛlaw la Bɔjabate o yɛrɛ bɛ bɔ dugu min na o de ye Furuni ye Furuni o bɛ Ansongo mara la n'o ye Gawo région ye sɛbɛnnikɛla ko min ye marifaw ye AK-47 o 14 PKM 2 i k'a dɔn RPG 7 nin fana ye mun ye
RPG 7 o fana marifa dɔ ya marifa jugu kɔni u y'o kelen fana minɛ Wajabate k'a dɔn moto min ɲɛna u ye moto min jeni danto la sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni bɛɛ lajɛlen jɛlen don k'a fɔ min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ n'u ye bamanjuw minɛ maa minnu b'u dɛmɛ awa janfa ni tiɲɛni na ni lamini ninnu na dugudenw yɛrɛ b'a la Wajabate u y'olu fana caman de minɛ ka t'olu di gendarmew ma ɲininkali ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko ka se ka ko in dafa pankuru minnu n'o bɛ mugu yari n'a bɛ tasuma jima bɔ a da Wajabate k'a dɔn olu nana wulikajɔ kɛ bamanjuw fara len bɛ ɲɔgɔn kan i k'a dɔn fan minnu na n'o ye nara ye galo Wajabate ka taa bila tu la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn cɛ 50 u sina k'olu daji ten sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔnin kelen ka tasuma bila olu la k'olu bɛɛ fa ka moto 20 jeni Wajabate yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a bɔ minnu joginna k'olu fara ɲɔgɔn kan u sɔrɔla k'u tu dugu ma Wajabate k'a dɔn ka mɔmɔli kɛ sɛbɛnnikɛla ko mɔmɔni senfɛ u nana mobili kelen dɔrɔn pick-up kelen moto 2 Wajabate k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ u kun kelen bɛ ka maa dɔw fana minɛ k'olu kɛ otage ye i k'a dɔn sina k'olu fana bɔsiw la Wajabate yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la chef d'état-major des armées Wajabate a k'a bi wele da kɛ ka tabale gosi jamana de cɛman ani musoman togodalama Wajabate k'a dɔn cɛkɛbugu fiyɛdalama sɛbɛnnikɛla ko an bɛɛ lajɛlen ka kan dama ta sɔrɔdasi ye an ka fara an ka sɔrɔdasikuluw kan i bilen kana mugu ci i kana se mugu ci la Wajabate ɲɛ nin dɛmɛ dɔ ye walima ɲɛ ninnu faralen ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ in na maa man ka dɛsɛ o ko la fo ni dili la o de bɛ kɛ sababu ye ala ye diɲɛ don o don da sebaaya ka sɔrɔ an ka sɔrɔdasikuluw bolo an bɛ don min na ko bi Wajabate k'a dɔn jɛrɛjɛkulu nafigi minnu bɛ yen n'o ye droit de l'homme n'a ɲɔgɔnnaw ye u tɛna se ka fɛn fɔ sabula kɛwale bɛɛ lajɛlen dalen don kɛnɛ kan tubabuw ka janfa ani tubabuw ka danajuguya wale a bɛɛ lajɛlen dɔnna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tigɛ don kana don i jɔn ka te n y'a sama ka bɔ i jɔn ka tezara premier min ngolo bara kɛ n dimi awɔ karamɔgɔ de b'a tugura n'i ye tasumacɛla ye kɔfilɛ la siga t'a la a ɲɛ dara daga kɔnɔ fɛn kan kana siga n bala cogo bɛ di Wajabate ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko soda Wajabate k'a dɔn sɛbɛnni kɛba u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin sɛbɛnni in kɛ Wajabate y'a kunbɛn sabula kunnafoni min n'a b'u da a bɛ jamana politikimaw de kofɔ ni hakili jagabɔ kɛra Wajabate ka sigi ka ɲɔgɔn ɲininka i bɛ jamana taabolo a n'a nabolo si dɔn Wajabate siga ko nin tɛ min na sɔn kelen don min ma Wajabate i k'a dɔn a wa siɲɛ wɛrɛ min kɔni ye vote nataw ye politiki toit bɛ maa mana walima politiki dulɔkiba bɛ maa mana ninnu ji tɛ foyi sɔrɔ bilen jamana kɔnɔ malidenw jamanadenw i k'a dɔn kalanden ni kalanbali bɛɛ lajɛlen ko politikimaa de ma mɔrɔrɔ an digɛra u la Wajabate i k'a dɔn politiki a dɔnna sa san mugan bɔɲɔgɔnko malidenw ɲɛma yɛlɛ an tɛ kodɔn ninnu bɛna kuma dumanw ani kumabaw fɔ Wajabate a dɔw mana kuma i b'a fɔ ko ayiwa min ye kwaje u bɛna da Bamakɔ a dɔw mana kuma i b'a fɔ n'u ye fanga sɔrɔ Wajabate k'a dɔn jamana bɛna yanga ni k'a kɛ yelenba ye a dɔw mana kuma Wajabate i k'a dɔn jamana ɲɛta ani jamana ka dabali kura i bɛ se k'o jɔlen i ɲɛ tɛ kangara Wajabate an ye san mugan kɛ nin nkalon ni nin namara in na politikimaw fɛ Wajabate k'a dɔn san mugan in kɔnɔ politikimaa ka kuma fanga ɲini waati politikimaa ka kuma jama ɲini waati Wajabate nkalon ani bɔkabi caman bɛ k'u fɛ nka n'a sɔrɔla ka ban Wajabate i k'a dɔn a wa pelengete sɛbɛnnikɛlaw ko n'u bi fanga ɲini na dɔw ma fanga sɔrɔ u yeli i yɛrɛ ɲɛna o y'a damata problème ye sabula garde corps ani mobilibaw ani dibibaw bi don u ni u tabaw ni ɲɔgɔn cɛ e b'u ɲini sa ka dɛsɛ i ɲɛ tɛ dɔw kan o tɛ kelen ye Wajabate layidu o layidu dilen don i b'a ye k'a fɔ a kelen de ye min bɛ timɛ Wajabate i bɛna ye k'a fɔ u laban bɛna kogo wuli u ni jama ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ ningiw tun bɛ min nɔfɛ n'u y'u yɛrɛ ka hɛrɛ n'u ka makaama ye Wajabate i b'a ye k'a fɔ o kɛlɛ de bɛna wuli ka jɔ misali e ye politiki tɔn jumɛn ye i ye politiki maa jumɛn ye ko hɔrɔnya b'u la Wajabate u bɛ min fɔ u bɛ kɛwale de kɛ e ye politiki maa jumɛn ye ko hɔrɔn don Wajabate fanga sɔrɔla fanga ma sɔrɔ a ye min fɔ a n'a ye min laɲini Wajabate i k'a dɔn a bɛ to o den nɔfɛ bada Wajabate i y'o politiki maa jumɛn ye sɛbɛnnikɛla ko politiki maa nkalontigɛla ni namaratɔ Wajabate k'a dɔn politiki tɛ foyi ye o kɔ jamana in kɔnɔ namara ni nkalon ani bɛnsɛngɔniya n yɛrɛ ka nafa
wajabati bi do ye ka jekulu sigi u bi fara ɲɔgɔn ka ko dɔ kɛlɛ kɛ k'a kɛlɛ kɛ nka ni kelen ye se sɔrɔ walima kelen mana bɔda sɔrɔ u se ka taa ka dɔ in fililen to gangala wajabati kabini ye i b'a dɔn k'a fɔ politiki ma u tɛ foyi la jamana in kɔnɔ nkalon ani jamana ci kɔ sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw sɔrɔ la politiki ma ka fɛn sɔrɔ Mali kɔnɔ bilen o banna san 20 400 votew 1000 votew kalikasiyɛn votew mana se wajabati i k'a dɔn jamanadenw ye faamuyali ba sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fanga ta min bɛna kɛ ani vote natɔw wajabati i ka da la k'a fɔ maa ma b'a la ko politiki suma b'i la sɛbɛnnikɛla ko ale ma da la k'a fɔ o bɛ jɔyɔrɔ sɔrɔ bilen min ye ŋaniyaw ni hakilinaw ye o dalen don maa wɛrɛw kan minnu kɔni n'an bɛna lajɛ k'a di olu fana ma maa kalanbali i tulo bɛ n ka kuma in na minnu ma kalan n'u tɛ tubabukan mɛn politiki ka di olu ma walima seba bɛ minnu ye nafolotigibaw minnu tɛ politiki la ni maa fila an bɛ nin ninnu de fɛ sa i banbaw de kan setigiba ninnu Mali mɔgɔ b'o la bi dɛ setigiba maa kalanbali Mali mɔgɔ b'o la bi dɛ an bɛna lajɛ sa k'a yɛlɛma politikimaw maa kalannenw dɔ kɛra dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo k'a bɔ sulida kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona Mali flash sɛbɛnnikɛla n'o ye Daramani Siyaka ye Siyaka ko karamɔgɔ Dabatungura jɔnni de bɛ fɛ ni ka bɛlɛ kɛ jamana gouvernement ka ɲimi ɲɔgɔn na a fɔ n ye min ye politikimaw ye karamɔgɔ Dabatungura n'i ye jateminɛ kɛ hali bi sɔmi kɛn bɛ olu la an bɛ don min na ko bi jamana gouvernement ɲɛma n'o ye Dr Shokɛli Kokala Mayiga karamɔgɔ Dabatungura i kana k'a fɛ karamɔgɔ Dabatungura k'a fɔ ko baarakɛla tɛ abada o ye jugu nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko san 1 kɔnɔna la Dr Shokɛli Kokala Mayiga a ye min kɛ jamanaban ye a ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ a ko Mali ka bɔ buruja la Mali ka danbe segin a ma k'a ka hɔrɔnya segin a ma k'i b'a fɔ ko Dr Shokɛli Kokala Mayiga a y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura jɔn bɛɛ n'i dakan don lujura min ye Dr Shokɛli Kokala Mayiga sɔrɔ karamɔgɔ Dabatungura a b'a dakan na ala mana ko latigɛ jɔnni ye tɛ taa k'o to a ko min ye an ka jamana gouvernement ye karamɔgɔ Dabatungura kabini Shokɛli Kokala Mayiga tununa a ko baaraw bɛɛ lajɛlen dalen bɛ dɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Shokɛli tuma min na ale bɛ primature la karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ ministres ni galabu kɛnɛw bɛ ɲɔgɔn na u bɛ wulikajɔ boloda jamana sɛbɛnfura belebelebaw ni k'u la tɛmɛ minnu kan ka ɲɛnabɔ joona nka kabini a fɔra ka ban min ye Shokɛli Kokala Mayiga karamɔgɔ Dabatungura ko a bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la i b'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen fari fara a ko Mali kɔnɔ bi karamɔgɔ Dabatungura min ye baara ye a tɛ ka k'a kɛcogo la a ko i bɛ taa ministre so dɔw la min ye ministre n'a ka baarakɛlaw ye u sigin bɛ k'u bolo da u sen kan ni ka kuma lamɛn karamɔgɔ Dabatungura min ye jamana in ye a t'i n'a fɔ kɔrɔlen a ko baara kologiri minnu bɛ a ka ca bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min ye lakana baara ye k'o kologirinya Shokɛli Kokala Mayiga dusukolo mun b'a la o ko la o dogolen tɛ maliden si la a ko ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye kɛnɛya ye ka dɔ fara o ka an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura Mali ni jamana wɛrɛ cɛw koɲɛ ɲɛnabɔliw la ni k'o juru ca ni tan ye a ko Dr Shokɛli Kokala Mayiga a kɛmɛ ka wulikajɔ belebeleba kɛ nin bɛɛ lajɛlen na a ko Shokɛli tɛ bi maa min bɛ ministre de l'administration territoriale karamɔgɔ Dabatungura ale min ka baara bɛn bɛ kalafili kura labɛnni ma o ye doni giriman belebeleba ye n'a fɔra ko ka ale ka doni ta ka to fara Shokɛli ka doni kan karamɔgɔ Dabatungura k'a ka girin colonel Ablaye Mayiga ma sɛbɛnnikɛla ko a ko siga kɔni tɛ min na sɔmi kɛmɛ ko caman na k'a yira k'a fɔ Dr Shokɛli Kokala Mayiga karamɔgɔ Dabatungura ala tɛna mɛn tuguni min ye a ka segin ye ka n'a bolo don a ka baara la karamɔgɔ Dabatungura o kuma jateminɛ kɛn bɛ o la ala k'a kɛ yarabi sɛbɛnnikɛla ko a ko baara wɛrɛ fana bɛ o sɔnsɔrɔlen don ni ka Shokɛli makɔnɔ o de ye maa 26 min kan ka don CNT la ko kura a ko ni Shokɛli tɛ yen karamɔgɔ Dabatungura ale min y'a baaraw n'u dɔn ka ban min kɔni y'a sɛbɛnfura ye a ka girin colonel Ablaye Mayiga ma a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen karamɔgɔ Dabatungura min ye lakana baara dɔ bɛ yen Shokɛli kɛmɛ k'i cɛmugu da la fo ka dama tɛmɛ hali ni finitigila ka tɛ karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ Shokɛli tununnen nin waati kɔnɔnaw la k'o fana nana bɛn ni majɛ belebeleba ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Shokɛli ka tununi a ko an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan dɛ a kɔni jamana kɔni fari falen b'a la an bɛ don min na ko bɛ yen jamana fari falen don dɛ a ti komi kunun dɛ i tun bɛ kow ye ka tɛmɛ cogo min na fɛn bɛɛ kɔni a donn'olu bɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko nin y'a jɔkun damadɔ ye Shokɛli Kokala Mayiga a tununnen bɛɛ min kɔni ye lafiya da ye o de kuma fɔra ka jamanadenw sɛgɛrɛ ala k'o kɛ yarabi min ye Shokɛli ye karamɔgɔ Dabatungura sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Daramani Siyaka ye a ko siga kɔni tɛ min na dɛ
min ye jamana ɲɛmaa ye n'o ye colonel Ashimi Goïta o kuma Choguel kɔni k'a kan ka segin ka na waati n'a nataw la o kuma ko ala tɛna mɛn tuguni min ye colonel Ablai Maïga yaasa ale ka se ka taa ka kalafili baaraw labɛn n'o tɛ n'a bɛɛ lajɛlen tora ale kelen bolo o kuma ko baara bɛ gɛlɛya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali Flash Dramani Saka ale ka sɛbɛnni don wajibatɛ an t'a dɔn n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka segin ɲɛmaaw laban bi kɛ kɔma ye siga t'o la wajibatɛ n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛbaa a tɔgɔ de ko Tuguna A Tarawele Tuguna ko wajibatɛ i k'a dɔn kiiri an ye san tan kɛ kiiri la a da jara n na kiiri kɛbali ka fisa i ye min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn kiiriba min ni sigi kelen don k'a kɔnɔ mɔgɔw kun ɲinɛnen don a kɔ politikimɔgɔw ka kiiri URD n'o fɔra a fɔ ko Soumaïla Cissé ala ka dankɔrɔba in hinɛ Soumaïla Cissé k'i kɔ don URD la saya de y'a kɛ a don ni bi cɛ URD ma lafiya sɔrɔ tɔndenw ma lafiya sɔrɔ min ye kanubaw ani lapasabɔ maa t'an na min lafiyara wajibatɛ sabula wulikajɔ nana bolonda min ye kunkolo kelen banfula fila min ye kunkolo kelen ayiwa o don sa i k'a dɔn banfula laban nafara wajibatɛ bɛɛ lajɛlen ko ne de ye ɲɛmaa ye ne de ye président ye mun b'u bɔ ɲɔgɔn na o ye kiiri bolo ye wajibatɛ k'a dɔn URD kunungo ayiwa kiiri tigɛ sunba a ye kiiri tigɛ wajibatɛ k'a dɔn k'a bila panbara a kurukara kabini kunungo fo ka n'a bila bi la kuma tɛ min kɔfɛ anw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ i k'a dɔn kiiri banna bi a baara sini min ye sebaaya ye a taara ka di Gaɲɔn Kulubali i k'a dɔn maa fila tɛ URD président ye bilen Gaɲɔn Kulubali ale de ye président ye ɲɛmaaya taara ka d'a ma kiiritigɛlaw ko ten a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ nin kɛra ko janba de ye sabula awa Soumaïla Cissé bi faatu don min Saliku sa nɔgɔ ale de kun ye ɲɛmaa danga ye wajibatɛ sariyaw b'a jira k'a fɔ ale de kan ka tɛmɛ ni baara ye nka ka se k'a ka baara sinsin k'a ka ɲɛmaaya sinsin wulikajɔ kun kan ka boloda min ye kɔnkɛrɛ ye tɔnden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni k'a sɛbɛntiya wajibatɛ i k'a don kɔnkɛrɛ kɛbaliya o wulikajɔ ni jateminɛ nana ni hakilina caman ye URD kɔnɔ min ye Saliku ye ale laban ani Gaɲɔn u ma ɲɔgɔn faamu ɲɛmaayako la wajibatɛ i k'a dɔn a tigɛra a tɛ tugu kiiri fɔlɔ dun kun kɛra kiiri fɔlɔ min kun kɛra o kun diyara Gaɲɔn Kulubali la sabula tribunal de grande instance min ye commune duurunan ye Bamakɔ o kun y'a jira k'a fɔ min ye Gaɲɔn ye olu minnu ni kɔnkɛrɛ kɛra ni ɲɛmaaya dira ale ma ale ka tɛmɛ ni baara ye nka min ye Saliku n'a sanɔgɔ ayiwa diɲɛɲɔnw u laban nana wulikajɔ kɛ o kiiri bulon kelen ni ka t'u ka ŋaniya kɛ sabula u y'a jira k'a fɔ hakilina dɔw bɛ yen ani ko dɔw bɛ yen olu ma dafa i k'a dɔn o kuma kiiri olu ma jɛn n'a ye kiiritigɛlaw ko n'o don u y'a bɛɛ lajɛlen dakolondi k'a filenkolondi ɲɛmaa tɛ yen bilen i k'a dɔn maa tɛ ɲɛmaa ye ko kuma fɔ o kuma kiiriba yɛrɛ de sɛgɛn bɛna k'a kasa ni ka ɲɛɲinini kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sen kɔni n'an bɛɛ n'a kan k'a fɔ min ye ɲɛmaa ye o kuma a bɛ d'o ma sɛbɛnnikɛla ko o kiiriba in kalo caman de kɛra sigi kelen don k'a makɔnɔ kunungo sɛtɛrɛkɔli tile 7 tɛmɛnen nin na sɛbɛn tariki la kiiritigɛlaw ko nin bɛɛ n'a kasa ni ka a bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a taafan ni nafaw lajɛ u nana ye k'a fɔ jo bɛ maa min bolo o de ye Gaɲɔn Kulubali a n'a jɛɲɔgɔnw o tuma a ka sigi URD wolo kan fo ayiwa maa tɛ min dɔn politiki maa ka dabali ni fɛɛrɛ tɛ ban wajibatɛ nin kɔni maa caman ka tila nin ye ko kɔni bannen nka hakilina kelen bɛ yen min kɔni ye cour d'appel de Bamako ye a tɔ ye olu ta ye yalima min ye Saliku ye a na sɔn hali bi awa ka tile gan URD la wa sabula u bɛ se ka wulikajɔ kɛ hali bi ka t'u ta da o fana olu ɲɛkɔrɔ olu fana bɛ se ka kiiri laban kɛ nka an bɛ donni minɛ ko bi kiiri kɔni tɛ kiiri min kɔfɛ bi min kɔni jɛlen don Gaɲɔn Kulubali n'a jɛɲɔgɔnw olu kɔni da ye nisɔndiya ye bi awa sabula URD bilala jufa kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ wajibatɛ k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ tiɲɛni ani ayiwa hakili tiɲɛ de bɛna don mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ kiiri kɛbaliya ani kiiri ti ban wajibatɛ a bɛ ko negebɔ sɛbɛnnikɛla ko gɔngɔrɔnkɛliw bɛ datu negebɔ basa la min ye URD i k'a dɔn tɔndenw kan ka hinɛ sa min ye Soumaïla Cissé yɛrɛ i k'a dɔn a su a n'a ka kɔlɛ mɔɔw kan ka hinɛ Soumaïla Cissé la sa sabula nin wulikajɔba in ani nin kolangoloba in ni nin kɛlɛba in nafa foyi t'a la i k'a dɔn tiɲɛni kɔ ani janfan kɔ nka an bɛ donni minɛ ko bi politiki maa kɔni
ye politique madi waje batenga ami duni na min woni jeledu ganyo kulu bali asigira URD masayaka kiritikalo dia fo kamini kunungo ningunye sabani anya min bon nouvelle horizon kono nyedangura karamo da batungura angata o labay bolier le pays sebenigala no ye Mamadou Ejara jara ke ko karamo da batungura minyi ntura isa abina ta bien ma minyi mali kurako o joli ko sebenigala ko min ko ne mali kurako kuma be ka fo karamo da batungura bara era de bina damne ako e fanga koro temendo karamo da batungura mali wari ati burujable ma munun be nu ye mali wari ko ne ka ta ka kusa ko sebenigala ko u bela jele mena mine ninka fono ka bo ngono fe sebenigala ko ako cour suprême de Bamako karamo da batungura nyema procureur ya kuma bo ka bi ay kuma mun bo min ye procureur général karamo da batungura kuma yi amandi warduno fanfa ko yi dore tede o de ye jatemina dina ke ambe domina ko bi min ye soba munun be anga jamana en kono karamo da batungura so nunu atigi ye join min ye usine ye atigi ye join ye karamo da batungura min ye daga bana immeuble ye atigi ye join ye na yira ka fo mamunu bolo ye fanga baraka temen ulu togo be Allah unno be Allah walma u togo yira seben fura konna la karamo da batungura min ko ni siga sigali bara o de bina damne u kana da yandama de u kata Abidjan u kata Dakaro u kata Canada u kata France o sebu yede akuna foni soro mango u kanyi ni ngabana mi do fu o fana chen sebenigala ko karamo da batungura min ye procureur ye ako nin ko inte bloku ye koy ako abina ka yere de karamo da batungura min ye chede munun be nulu kan ku ka siga lu ka gundola ulu labenen lo ka ba maw nyininga ni immeuble tigi join ajora wati jumen atigi ayi muni munke karamo da batungura ko baro damna na ka ba sebenigala ko ako procureur ko ni abina kangarda ke jamana donye ka yira ka fo kelemu willen fla no jamana ka kele ni ma wulila kabina ka immeuble fere aka usine fere aka daga bana so wɛrɛ walima terrain dɔ fere karamɔgɔ da batungora ki kana sanɛ ki ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ni ma sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ da batungora e ko a gɔlɔlɔ o bɛ sɔn ka yɛlɛ i fɛ koyi sabu min ye zo a n'a bolofɛn sanna karamɔgɔ da batungora e kiri bunako ko bɛɛ lajɛlen bɛ wele tɔgɔ kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ko procureur ale kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye kɛnɛ mun dayɛlɛ la karamɔgɔ da batungora k'a ko in tɛna bila ten koyi a bɛ sen f'a dan a ko min kɔni ye sotigiw ye karamɔgɔ da batungora ka immeuble jɔ ka sɔrɔ i halala tɛ i sara t'a bɔ i bɛ min sɔrɔ san kɔnɔ o t'a bɔ fo faso wari e de tun bolo bɔ kunna karamɔgɔ da batungora ko so in a bin tara k'i la tilegan dɛrɛdɛrɛ fɛ bɛɛ ɲɛna dɛ maaw kun b'a dɔn ko karisa ka immeuble de filɛ nin ye kuma ko tɔgɔ wɛrɛ bɛna f'i ma sisan sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ da batungora min kɔni baara min n'o y'a nun donnen don a ko mali kura min ye mali kurakurani sa ni o de kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da kɔnɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ale ka kɛlɛbeleba ye karamɔgɔ da batungora ko nin y'o nun de donnen o kuma min ye jamanadenw ye nafolo de b'i bolo i mago bɛ titre foncier la i mago bɛ immeuble la walima i mago bɛ dagabana usine na karamɔgɔ da batungora ni dɔ nana jɔ bi ko ni feereta bɛ n bolo i tɔgɔ dɔn fɔlɔ dɛ n'i b'a san a kɛ maa min san n'a ma foroba nafolo dun walima maa min tɔgɔ tɛ fɛn na n'o tɛ i ka wari kɛra fu ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ Mamadou Jara ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau min ye ayiwa o de ye wajibi tɛ i k'a dɔn a tɛna kɛ Usumani Dawu ye nin y'a ka sɛbɛn ye ba Usumani ko